Foli ni tanni ka ɲɛsi Pinal TV la jamajɛkulu ma aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye an kungo do ye jɛmukan ye min laɲini na Pinal TV ɲɛmɔgɔyaso fɛ walasa ka kunnafoniya ɲuman di aw ma bi an ma taa yɔrɔ jan an nana AIDD la n'o ye Agence pour l'environnement et du développement durable ye ale ɲɛsinen do an ka sigida kow ma an bolo bɔ maa min nɔfɛ o ye Abdramane Deme n'ale ye renforcement de capacité département ɲɛmɔgɔ ye an n'a bɛna masala AIDD kan an'u ka activité dɔ bɛ yen n'o ye quinzaine de l'environnement ye an bɛna masala o kan an bɛna kuma tɛngu Abdramane Deme la Abdramane Deme i ni ɲantuma i bisimila an ka kɛnɛ kan folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an ka Pinal TV la jamajɛkulu ma an b'a ka télé spectateur ninnu an b'u bɛɛ fo u bisimila k'a mɛn ko d'accord ayiwa ni folikan diyara ye an b'a fɔ ko i bisimila i kokura an ka kɛnɛ in kɔnɔna la an bɛna don babu kɔnɔna la ni ɲininkali min ye o ye Deme AIDD yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye AIDD ye jɛkulu min na ale bɛ wuli ministère de l'environnement et du développement de l'assainissement et du développement durable ni o yo o baarakɛda dɔ ye AIDD yɛrɛ sigili kun ye mun ye ka politiki Mali politikiw minnu ye lakana ni hukumu kɔnɔna ye k'olu labɛn fɛn o fɛn ye ja kɛlɛliw ye fɛn o fɛn ye waati yɛlɛmaw ye o politiki bakurunbaw o de bɛ dilan anw fɛ yan nɔ o de ye AIDD nka AIDD fana ale de fana bɛ kunnafoni jɛnsɛn an b'a fɔ min ma ko quinzaine de l'environnement n'o o tile 15 min na an b'o sigi ka kuma kɛ k'o masalaw kɛ k'o baabu kɛ ka adamadenw kalan environnement yɛrɛ lakanani la k'u kalan dɔɔni warani na fɛn o fɛn n'o bɛ wuli an ka dugukolo nɔ kɛlɛw kama fɛn o fɛn wuli ja kɛlɛli kama fɛn o fɛn bɛ wuli waati yɛlɛmɛ kɛlɛliw kama AIDD yɛrɛ sigikun ba ye olu dɔ ye. Est-ce que AIDD sigilen mɛnna an ka jamana kɔnɔna la parce que fɛn min don madala ni a lakodɔnnenba don mɔgɔw fɛ a sigila ka mɛn joona. N'i y'a lajɛ an ka environnement kɔnɔ AIDD tɛ service ye min sigilen mɛnna nka an bɛ se k'a fɔ a mɛnna n'i y'a lajɛ kosɛbɛ i b'a sɔrɔ eaux et forêts ninnu olu dɔɔnin don kosɛbɛ nka AIDD ale ni assainissement olu bɛɛ de sigira ɲɔgɔn fɛ u sigira san 2010 sariya ale sigi nka 2099 AIDD kun bɛ yen a kun tɔgɔ tɛ AIDD a kun tɔgɔ ye ko secrétariat technique permanent chargé du cadre institutionnel de gestion des questions environnementales yɔrɔ ye tɔgɔ janba ye o ka baaraw yɛlɛmɛnen an y'a ye k'a fɔ taabolo kura min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ jango baaraw bɛ se ka ɲɛ kosɛbɛ an y'a bɔ o secrétariat la k'a yɛlɛmɛ k'a kɛ agent de l'environnement et du développement durable o de ye AIDD o kɔrɔ ye ko an bɛ fɛ sɔrɔ kuntalajan o bɛ se ka sabati cogo min na lakana kɔnɔ lakana min n'o ye environnement hukumu kɔnɔna ye a sigikun ye o jaati yɛrɛ de. An ye faamuyali sɔrɔ AIDD ɲɛfɔli kan a ka objectif ye jumɛn AIDD ka objectif yɛrɛ ye jumɛn AIDD mission ɲɛnamanba kelen de bɛ AIDD bolo tubabukan na a bɛ fɔ ko assurer la coordination la mise en œuvre de la PNPE et veiller à l'intégration de la dimension environnementale dans les politiques, plans, projets et programmes. N'i ye k'i b'o bama yɛlɛmɛ bamanankan na o kɔrɔ ye ko politiki sira fɛn o fɛn bɛ environnement kɔnɔ a kɛra eaux et forêts kunda sa o kɛra an yɛrɛ ka ba joli ba politikiw ye o kɛra BCA politikiw ye politiki fɛn o fɛn n'o bɛ yen n'o bɛ baara kɛ environnement hukumu kɔnɔ anw de bɛ k'o politiki ninnu anw de b'olu coordonner kɔrɔ ye cogo di ko anw de bɛ na olu senkɔrɔma dundo k'u kala k'u sɔgɔsɔgɔ ɲɔgɔn na sabula n'i ye politikiw la politikiw an b'a fɔ a tubabukan na ko sectoriel politiki fɛn o fɛn bɛ yen a bɛɛ ɲɛsin don ko kelen de ma nka sisan i b'a sɔrɔ a nafa ye nafa belebele ye min bɛ ɲɛsin adamaden caman ma
nka politiku ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛn don k'u ɲɛsin ko kɛrɛnkɛrɛnn'u ma misali la n'i ye eaux et forêts ta k'a lajɛ sisan i b'a sɔrɔ eaux et forêts ka politiki o bɛ tali kɛ kungo sogow o n'a ɲɔgɔnna caman n'i ye assainissement ta k'a lajɛ n'o ye BCA yɔrɔ ye olu bɛ tali kɛ fɛn o fɛn ye ɲamanw jatew dɔɔnin ye olu gestion o bɛ ta o kan n'i ye ABFN lajɛ i b'a sɔrɔ o bɛ taa an ka ba joliba kan n'i ye station d'épuration ta k'u lajɛ i b'a ye olu b'a lajɛ ka ji nɔgɔ minnu bɔ usines kɔnɔ minnu bɛ bɔ yɔrɔ i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔsow n'u ɲɔgɔn olu b'a lajɛ k'o politiki bɛ tali ko kan pour que politiki ninnu bɛɛ k'u sɔgɔsɔgɔ ɲɔgɔn na parce que bɛɛ bɛ ka baara k'i ka hukumu kɔnɔ anw de bɛna ka ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u sɔgɔsɔgɔ ɲɔgɔn na ka kuma kɛ bakurunba kɛ ka politiki an tɛ politiki kura kelen nka politiki m'an bolo a fɔ o de ma politique nationale de protection de l'environnement politiku bɛɛ ba sun o de ye an bɛ k'o baaraw de kɛ o de ye ale de ye. E a yira k'a fɔ cakɛda damadɔni bɛ yen nɔ aw bɛ olu de sɔgɔ ɲɔgɔn na walasa ka se ka bɛnsɛya ani environnement n'o ye an ka sigida ye a bɛ se ka sanuya cogo min na a bɛ se ka ɲɛtaga ɲuman sɔrɔ cogoya min na nka an ɲɛ b'a la Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna la ni an ye assainissement ta i b'a sɔrɔ Bamakɔ nɔgɔlen don ɲamantonw bɛ fan caman fɛ n'an ye eaux et forêts ta yiritigɛ o ye kungo kɔnɔnaw ye Bamakɔ ka dɔgɔn o la mais kungo kɔnɔna la an b'a ye an ka baganw bɛ ka dɔgɔya yiriw bɛ ka dɔgɔya u bɛ ka tigɛ an yiri nafama caman bɛ yen nɔ an tɛ se k'olu sɔrɔ ba dingɛ kɔnɔna o yɛrɛ ka jugu ni a bɛɛ ye aw dun bɛ yan de walasa ka se ka olu don ɲɔgɔn na aw bɛ ka se ka baara kɛ cogo di halisa walasa nin bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ an bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ cogoya min na. Tabarika ni ɲininkali diyara n ye tiɲɛ la mɔgɔ caman bɛ ninnu fɔ environnement baara ka gɛlɛn de tile kelen ko tɛ bada baara don BCA yɛrɛ ye bada ye mɔgɔ i t'i ko tile kelen dɔrɔn ko kuma o y'i jɛlen k'o ye ko bannen dugukolo fana bɛ ten so bɛ ten ba jolibaw bɛ ten i ye fɛn o fɛn fɔ an ye a bɛɛ bɛ ten an jɔyɔrɔ ye mun ye nin ko in kɔnɔ anw y'a jateminɛ kɛ fanga tɛna ko foyi ɲɛnabɔ n'i ye eaux et forêts lajɛ sisan an b'a fɔ min ma ko police forestière olu jagoyara olu bɛ don kungo kɔnɔ minnu bɛ ka jiriw tigɛ u bɛ olu ɲangi tout à fait normal dɛ u b'o ɲangi min bɛ ka sogo faga n'a papier t'i bolo o ɲangili kan ka di ka charbon bɔlaw o kɛrɛfɛ tɛ n'i ye assainissement fana lajɛ fɛn o fɛn b'i ka wuluwulu bɔ k'a bila sira law la ka ji wolonwala i ka ji nɔgɔ bɔ sira kan sariyaw fana talen don kama olu bɛ sariyaw appliquer nka anw na jateminɛ k'an sigi k'an hakili jagabɔ an y'a dɔn sisan k'a fɔ fanga tɛna ko foyi ɲɛnabɔ adamaden ni mɔgɔ bɛ fili k'u to u yɛrɛ ka miiri la mɔgɔ tɛ ni i balofɛn bila i sanfɛ ye an ye a lajɛ ka quinzaine de l'environnement k'o sigi sen na quinzaine de kɔnɔ tile 15 san o san an bɛ nin kɛ o tile 15 kɔnɔ i eaux et forêts i assainissement journaliste a bɛɛ de bɛ na an bɛ jɛ ka kuma an bɛ ɲɔgɔn kalan an bɛ dɔ fara dɔnniyaw kan dɔ bɛ fara sekow kan kalan bɛ tali ko la o la mɔgɔ caman bɛ ko caman faamu caman t'a dɔn k'a fɔ ko jiritigɛ a tun bɛ se de ma bi o a daminɛ mɔgɔ bɛ jiri tigɛ i b'a sɔrɔ u bɛ jiri tigɛ k'a k'i ko mago ɲɛ de o y'a sɔrɔ dugu ma bonya diɲɛ ma bonya ka se nin yɔrɔ in ma diɲɛ ka évolution ma se nin ma diyagoya tobili tun bɛ kɛ ni dɔgɔ ye kolon in bɛ bɔ jiri la an bɛ ci gala minnu kan an bɛ sigi gala minnu kan o bɛɛ ye jiri ye an yɛrɛ ka bugusow u bɛɛ bɛ bɔ kungo kɔnɔ o waati jama man ca o bɛ ku kungo fɛ nka sisan jama cayara ka se yɔrɔ min ma n'i ko i b'o bɛɛ bɔ kungo in na a kɔlɔlɔ de ka bon mɔgɔ bɛ k'a ye n'o tɛ a kɛra bɛɛ kɔnɔ a daminɛ i n'a fɔ ala de ye baganw dilan ala de ye jiriw di mɔgɔ ma k'u tɛ ban nka bɛɛ ɲɛ b'a la sisan k'a fɔ dɔɔni jiri bɛ ka ban baganw bɛ ka ban
yɛrɛ da sera ko minnu ma yɔrɔ bɛ ka nɔgɔ plus jama bɛ caya plus yɔrɔ bɛ nɔgɔ de parce que adamaden sɛgɛ ka bon kosɛbɛ a bɛ to o kuma in na sabula i bɛ fɛn o fɛn kɛ an b'a fɔ min ma tubabukan na déchet de bɛna produit e mana tobili kɛ cogo a mana dumuni kɛ o tɔ fɛn o fɛn bɛ yen o bɛ kɛ minɛn minnu kɔnɔ o bɛɛ de bɛ tila yɛlɛma ka taa bila an ka poubelle kɔnɔ donc olu de an bɛ se ka fɔ o ma misali la olu ye déchet wa plus jama bɛ caya plus déchet bɛ caya o de b'a to ko ɲamantonw tolen don ɲamantonw bɛ bɔ min mɔgɔw b'u mago de ɲɛ min bɛ bɔ magoɲɛ kɔfɛ dɛ o de ye déchet o de bɛ se ka kɛ manani ye o bɛ se ka kɛ papier ye o bɛ se ka kɛ dumuni dɔ ye o bɛ se ka kɛ minɛnkɔrɔ ye o bɛ se ka kɛ i yɛrɛ ka fini kɔ olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o déchetw de bɛ ka caya a n'o bɛ kɛ n'a fɔra a kana bere ta mɔgɔ kelen kelen bɛɛ kama k'an b'o ɲangi i b'a sɔrɔ dɔw ma a dawuli a kama bɛ ka u ma dawuli a kama nka u t'a dɔn ko kɔlɔlɔ bɛna k'a la kɔfɛ a yera k'a fɔ kɔlɔlɔ yera ko la o de kama a ka ɲi an ka ɲɔgɔn kalan an k'a ɲɛfɔ n'i ye jiriw tigɛ n'i ye jiri tigɛ san nabaliya bɛ na dɛ ni jiri tɛ dugu min na o sanko sabatilen tɛ kosɛbɛ ni jiri tɛ dugu min na o finɛni ko bɛna gɛlɛya dɛ ni jiri tɛ yɔrɔ minnu na o de bɛna ni waati yɛlɛmɛ ni jiri tigɛra ka na waati yɛlɛmɛ bɛna cagoya sabula ko caman gulongulon don ɲɔgɔn na diɲɛ fɛn bɛɛ gulongulon don ɲɔgɔn na n'i ye jiri tigɛ sogo bɛ dɔgɔya dɛ ni sogo dogotu dɔgɔyara sogo bɛ tunun dɛ n'i ye fagali jugu da o sogo ninnu fana kan o y'an ka donso ka wale n'o fana kɛra o sogo bɛ dɔgɔya dɛ e ye bamakɔ min ta k'a lajɛ bamakɔ ni mɔgɔ dɔ y'i to mobili sotaramani kɔnɔ sisan e ye namasa de dun i y'o fara fili an ka yɔrɔ kan ni mɔgɔ bɛɛ bɛ k'o kɛ tuma la ni mɔgɔ bɛna ka taama ni mobili na se ka boli yɔrɔ kan bilen sabula jama min bɛ yan nɔ n'a bɛɛ n'u ma bɛn a wale k'u taalan ye a ka ca ala fɛ dugu bɛ nɔgɔ i ye ba geren ko min fɔ ba geren tɛ dɔwɛrɛ ba bɛ geren parce que ji tɛna tɛmɛ sira bila adamadenw bɛ ka so jɔ fɔ ba tintin yɛrɛ kɔnɔ sariya dun bɛ yen k'a fɔ ko i kan ka mɛtiri hakɛ dɔ kan ka bila i ka so ani ba cɛ mɛtiri hakɛ kan ka bila ji bɛ tɛmɛ sirada minnu na a kan ka bila u n'olu ni ɲɔgɔn cɛ nka ni adamadenw yɛrɛ i b'a sɔrɔ n ye min fɔ a daminɛ i b'a sɔrɔ a dɔnbaliya de ni a dɔnbaliya de bɛ k'a kɛ an kɔni miiri la an ka taa kalan hukumu na n'an taara kalan hukumu na k'a ɲɛfɔ mɔgɔ ye karisa n'i ye nin kɛ nin kɔlɔlɔ ye nin n'i ye nin kɛ nin nafa ye nin o de kama an ye 15 labɛn k'o ko fɛɛrɛ kɛnɛba ye bɛɛ bɛ se k'i ta fɔ min na bɛɛ bɛ se ka dɔnniya sɔrɔ fɛɛrɛ min kɔnɔ bɛɛ bɛ se ka labɛn fana sabati yɔrɔ min o de kama o 15 ninnu fɛ i b'a ye an bɛ a fɔ min ma tubabukan na ko vie de terrain an b'olu kɛ vie de réalisation an b'olu kɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ taa sisan hali ɲinan 15 na an taara fɔ Tiɲɛfala ka t'olu ka sogo marayɔrɔ lajɛ an y'a ye sisan ngilen min kun tununnen don ka bɔ Mali kɔnɔ ngilen kun tɛ Mali la bilen an ye ngilen 2 ye yen nɔ u taara o ɲini fɔ Afrique du Sud ka n'o bila nin bɛɛ de ka ɲi sabula ni olu sogo minnu bɛ yen o bɛna kɛ sababu ye tuguni an b'a fɔ ma tubabukan na ko chaîne alimentaire o bɛna kɛ sababu ye k'o tugu ni n da sera o chaîne alimentaire ma o ye mun ye o kɔrɔ ye k'a fɔ fɛn 3 de bɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a sɔrɔ an b'a fɔ ma tubabukan na le règne animal le règne végétal et le règne minéral ni 3 bɛɛ gulonnen don ɲɔgɔn na ni kelen tiɲɛna dɔrɔn tɔ ninnu bɛ tiɲɛ n bɛ fɛ ka mun de fɔ bamanankan n'i ko i b'o fɔ bamanankan sisan i b'a fɔ fɛn o fɛn ye bagan ye o de bɛ ni bamanankan yɛlɛmɛ ni tubabu n bɛna tubabukan yɛlɛma kɛ bamanankan ye o kulu bɛ yen n'o bɔra yen fɛn o fɛn ye bin ni jiri ni o ɲɔgɔn caman o fana kulu bɛ yen fɛn o fɛn ye kulu ni sanu ni o ɲɔgɔn caman o fana kulu bɛ yen nin kulu 3 ninnu u bɛɛ nɔrɔ don ɲɔgɔn na n'i k'i bɛ kelen bɔ kelen na dɔrɔn tiɲɛni bɛ na donc n'i y'o lajɛ i bɛna ye k'a fɔ bagan dɔw bɛ yen olu bɛ balo ɲɔgɔn na
jago akaro ye waraw bɛ balo baganw na minnu bɛ bin dun bagan dɔw fana bɛ balo bin na bin fana bɛ balo fɛn wɛrɛ la i b'a sɔrɔ tumuw ni olu ɲɔgɔn caman olu fana bɛ ka balo o kɔrɔ aw de n bɛ fɛ k'o de ɲɛf'i ye tubabukan na n ko an bolo de ɲɔgɔnna chaîne alimentaire hukumu kɔnɔ nka adamaden de bɛ nin bɛɛ sanfɛ adamaden de bɛ se ka bin dun ale bɛ se ka sogo dun a bɛ se ka kini dun an ɲɔgɔn caman mɛ ala yɛrɛ y'a kɛ cogo min na baganw kɔni ti bagan dɔw bɛ olu tɛ foyi dun ni sogo tɛ dɔw fana tɛ se ka foyi dun ni bin tɛ ala y'a dilan ten nɔ an adamadenw anw de bɛ k'u a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na sisan i yɛrɛ ɲɛ b'a hali ni y'an ka tubabu jamana ninnu ye i b'a ye u bɛ taa sogow susu cogo de k'o kɛ farini ye k'o di misiw ma ala y'a ye o kɛlen a y'a fɔ min ma ko vache folle ni misiw ko fa dunna misiw la an bɛ se ka fɔ ta bamanankan na o nana a damana bana wɛrɛ ye ka n'o bila diɲɛ kɔnɔ diɲɛ banaw bɛ ka caya i b'a sɔrɔ nin bɛɛ adamadenw n'u ma environnement ko kuma faamu voilà o problème de bɛ yen donc n bɛ fɛ k'a f'i ye dakuruɲɛ kelen na ko busan tɛ anw bolo sariya an tɛ sariya sigi mɔgɔ kan anw ta ye ka politikiw dilan ka politikiw sɔgɔ ɲɔgɔn ka ɲɛfɔli kɛ adamadenw ye u k'a faamu mun de bɛ yen mun tɛ yen mun bɛ se k'an kisi mun bɛ se ka kɔlɔlɔ ɲɛsin a ma quinzaine kɔni i kɛra anw bolo kirinu ye n'an b'a fɔ fɛɛrɛ kɛnɛ ye anw bolo min bɛ se ka adamadenw kalan kosɛbɛ nin b'a to tuguni u bɛ se k'u janto u yɛrɛ ka sigida lakanali la. Ayiwa an tun ye laɲini k'a fɔ an bɛ kuma quinzaine kan o ye aw ka activité phare yɛrɛ ye i da donna a la i ye ɲɛfɔli dɔ kɛ an ye a la mais quinzaine yɛrɛ tile 15 de don n'i y'a tɔgɔ ta k'a lajɛ tile 15 in a bɛ daminɛ wagati jumɛn ka taa bila wagati jumɛn na ani a sigi kun ye jumɛn a nana cogo di. O fana diyara n ye quinzaine ye fɛɛrɛ kɛnɛ a bɛ daminɛ 5 juin san o san 5 juin an bɛ quinzaine ye o y'a don fɔlɔ-fɔlɔ ye o don ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ bɛɛ diɲɛ dugu bɛɛ b'o o don comment on dit o ye seli ye diɲɛ dugu bɛɛ bolo o de a fɔ ma tubabukan na ko journée mondiale de l'environnement a bɛ ban quinzaine bɛ ban juin kalo tile 17 o ye fana diɲɛ bɛɛ b'o fana sugandi k'o kɛ fête ye o an b'a fɔ ma tubabukan na journée internationale de lutte contre la désertification et la sécheresse quinzaine sigilen don fila de kan yanni an ka don kelen kɛ juin kalo tile 5 ka na dɔ kɛ juin kalo tile 17 an ko an k'a lajɛ ka dɔgɔkun kelen ta k'a ta tile 5 la sa fo ka taa bile tile 17 la ka don bɛɛ sɔgɔ ɲɔgɔn na k'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kalan ye k'a bɛɛ kɛ kunnafonidi ye k'a bɛɛ kɛ environnement tɔpɔtɔli baaraw ye an y'o miiri sɔrɔ cogo di o miiri daminɛna san 1999 an ye quinzaine fɔlɔw daminɛ o don y'a sɔrɔ a jama yɛrɛ man ca an kun bɛ fɛ k'a kɛ sigi ka kuma ye Bamakɔ yan nɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ ka environnement mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an n'an ka professionnels ni an ka médias ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka ɲɔgɔn lakan nka ala y'a kɛ a na sanga sɔrɔ quinzaine sanga bonyana kosɛbɛ san o san dɔ farala a bonya kan san o san dɔ farala a dawula kan san o san dɔ farala a kunnaja kan donc quinzaine bɔr'o la sisan fo ka kɛ jama ko yɛrɛ ye jama yɛrɛ a kɛ o ye o kɛlen na an ko an tɛ se ka quinzaine to an kun b'a kɛ Bamakɔ yan nɔ de an ko an tɛ se ka quinzaine to Bamakɔ parce que Bamakɔ kelen tɛ Mali ye quinzaine kan ka kɛ dugu bɛɛ kɔnɔ comme a bɛ kɛ Bamakɔ cogo a bɛ kɛ fɔ Kidal a bɛ kɛ région fɛn o fɛn bolo quinzaine bɛ kɛ dugu kelen bɛɛ kɔnɔ donc o kama sa an ko ka quinzaine kɛ sisan san o san an ka dugu kelen ta k'o dugu so an b'o dugu sugandi an b'o dugu réalité lajɛ donc an b'a lajɛ problème environnement
to min bɛ o dugu in na an b'a lajɛ thème min dira pari mun ɲɛna k'o f'a ye san o san ni journée kelen-kelen ninnu thème kelen-kelen de bɛ b'u bɛɛ kan journée mondiale b'a ka thème di journée internationale fana b'a ka thème di n'o thème fila ye ɲɔgɔn kunbɛn dugu min ka problématique la an b'o dugu choisi k'o sugandi an bɛ taa quinzaine kɛ o dugu la o la i n'a fɔ misali la ɲinata tun ye ko dugukolo kelen dɔrɔn de b'an bolo o tun ye journée mondiale ka thème ye journée mondiale de l'environnement o ka thème tun ye ko dugukolo kelen dɔrɔn de bɛ yen journée internationale o ka thème tun ye k'an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka wuli ka bɔ ja kɔnɔ an ye jate ba de minɛ jate bɔra n'an ye Buguni de kan Buguni ye dugu ye lithium bɛ ka bɔ Buguni sisan caman fana bɛ ka bɔ yen nɔ yan'o cɛ sanu bɔ caman de bɛ yen ni an m'an teliya ka ko dɔw sigi sen kan ka kalanw kɛ ni sanu bɔlaw bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ka yɔrɔ bɛɛ ɲɛ sanu tɛ se ka bɔ i ma dugukolo sigi n'i y'a sigi i bɛ jiri tigɛ n'i ye jiri tigɛ i bɛ baganw bɛ sa n'i bɛ sanu ko i bɛ chandelier bɔ dɔw b'a ko ni chandelier dɔw b'a ko ni mercure olu ye pɔsɔni ji de n'olu donna ji min kɔnɔ o bɛ jɛgɛw bɛɛ fa n'a ma se ka jɛgɛw fa a bɛ jɛgɛw contaminer n'o ye jɛgɛ contaminer adamaden min b'o jɛgɛ dun olu fana bɛ contaminer donc a bɛna kɛ pour ka la kɔlɔlɔba de ye o bana ninnu bɛ se ka san 30 kɛ dɔw la dɔw ta ye san 5 ye dɔw ta ye san 1 n'o wulila dɔrɔn a bana a tɛ se ka furakɛ bilen quoi donc n bɛ fɛ k'a f'i ye yan o ɲɔgɔn de kɛra Minamata Japon dugu dɔ kɔnɔ o mɔgɔ ninnu bana in ma dɔn joona k'a fɔ ko mercure tun y'olu contaminer a dɔnna tuma min na o y'a sɔrɔ san 50 dɔw kɛra dɔw taamacogo yɛlɛmɛna dɔw yɛrɛ kɛra mɔgɔ ma yɛlɛmɛ jate sugu dɔ ye donc a kunba de ye nin ye sa k'a lajɛ pour que ka ninnu bɛɛ prévenir pour que ni ɲɔgɔn kɔlɔlɔ ka na c'est vrai que sanu ka di dɛ c'est vrai que jama ka di c'est vrai que lithium fana bɛna développement ba don nka fo jateminɛ ka kɛ n'i ma jateminɛ kɛ nin na ni a kɔlɔlɔ k'a bɛ na don o don a bɛna sɛnɛfɛnw halaki a bɛna baganw halaki a laban a bɛ bonya dimi bɛ don adamaden la kosɛbɛ o de kama an y'a pour que n ka sigi n ka kuma daminɛ kan o de kama san o san an bɛ dugu kelen ta an bɛ taa ɲɛfɔli kɛ o dugu la donc ɲinata kɛra Buguni mais depuis 2014 an bɛ ka yɛlɛmɛ an ye Segu kɛ ka Kulukoro kɛ ka Mopti kɛ ka Kayi kɛ ka Sikaso kɛ an ye caman kɛ Bamakɔ en Covid ni senfɛ an nana Bamakɔ kɛ peut-être san wɛrɛ an bɛna dugu wɛrɛ lajɛ en fonction des thèmes donc an bɛ thème min lajɛ thème ni dugu min ka problème bɛ ɲɔgɔn na an b'o lajɛ an bɛ taa ka taa o fana ta dɔ kɛ o fana na. An ye faamuyali sɔrɔ o la an bɛ hakilinajigi kɛ k'a fɔ an bɛ ka jɛmukan min lajɛ o ye an kungo don de ye min laɲinina Pinel TV ɲɛmɔgɔyaso fɛ walasa ka kunnafoniya ɲuman di aw ma bi an bɛ ni Abdramane Deme de bɛ ɲɔgɔn bolo ale bɛ AEDD la n'o ye Agence pour l'environnement et du développement durable ale ka baara bɛnnen don an ka sigida lakanali ma chef de département de don renforcement de capacité la an ye ɲininkali caman k'a la wa a yɛrɛ ye jaabi caman di an ma an bɛ quinzaine hukumu de kɔnɔna la halisa nin ye ɲinɛ ye a tako 23nan de ye Deme tako 23nan in a activité kɛra cogo di a ye activité jumɛnw kɛ a la est-ce que nimisiwasa sɔrɔla a la wa. ɲinan quinzaine a kɛra nimisiwasa ye kosɛbɛ ɲinan an ye fɛn caman kɛ kalan caman de kɛra conférence de presse min kɛra o bɛ taa bɛn a bɛ ɲini ka 50 bɔ vide terrain min kɛra o bɛ ɲini ka 28 bɔ
cérémonie d'ouverture kɛra Buguni a b'a dɔn premier ministre yɛrɛ de taara o kɛnɛ kan o de o Kolomɔkale donc an ni Buguni gouverneur yɛrɛ ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ Bugunikaw yɛrɛ ye ko caman sigi sen kan quinzaine kɔnɔ bon Bamakɔ yan nɔ quinzaine ka taa Kidali fɔ Kayi fan bɛɛ fɛ bɛɛ quinzaine bɛɛ activité dɔ kɛ quinzaine kɔnɔ comme an m'a jate bɔ fɔlɔ an bɛ ka rapport kɔnɔ rapport tɛ dɔ wɛrɛ o gafe n'o gafew bɔra ni bɛɛ ye min kɛ ni bɛɛ y'olu fara ɲɔgɔn kan an bɛna gafe ba kelen bɔ o n'o a jaw an b'a fɔ karisa ni dugu in o ye nin kɛ dɔw ye vie de terrain kɛ dɔw ye conférence kɛ dɔw fana ye jirituru kɛ dɔw ye yɔrɔ furan kɛ dɔw ye fossiw labɔ dɔw ye fana ba dingɛ ba girini mi yɔrɔ na dɔw y'olu bɔ dɔw fana ye jirituru bada kɛrɛfɛ pour que ba kankun kana jigin o n'a ɲɔgɔnna caman de kɛlen don donc ɲinan kɔni ni mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko nimisi wasa kɛra ɲinan surtout ɲinan ye kɛra san kɛrɛnkɛrɛn ɲinan gɛlɛra ɲinan ka gɛlɛn diɲɛ bɛɛ de bolo nka ka an t'o gɛlɛya kɔnɔ k'an ka se ka quinzaine organiser min sera ka kɛ jama nimisi wasa fɛ a ɲinan a 23nan ye jɔn k'a la an bɛ se k'a fɔ ko baara kɛra. Danfara jumɛn de donna ɲinɛ quinzaine ni san tɔw ta cɛ parce que an b'a ɲini ka a développer de ka taa halisa. oui ɲinan parce que ni y'a san saba ye quinzaine tɛ se ka organiser ka taa dugu wɛrɛ la parce que an bɔra covid bana kɔnɔ donc n'o kɛra e yɛrɛ b'a dɔn gouvernement yɛrɛ tun ye sariyaw ta k'a fɔ an ye ko mɔgɔ 50 mana fara ɲɔgɔn kan ko an k'olu dabila pour que bana ka na cari an ye quinzaine bɛɛ kɛ ka covid de kɛ a slogan ye quoi c'est à dire an bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔ ye covid les mesures barrières o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na an ka quinzaine an bɛ activé fɛnw kɛ an ye o baara ninnu gulo ɲɔgɔn na pour que mɔgɔw ka se k'olu bonya o de tun ye ni y'an san saba ye an b'olu à peu près an b'o kɔnɔ quoi ɲinan an bɔr'o de kɔnɔ sisan comme ale nɔgɔyara dɔɔnin sisan faamuli sɔrɔla o kɛlɛw cogoya la ɲinan an sɔrɔla ka taa n'a ye Buguni nka n'i y'a lajɛ san tɔw kɔnɔ kɔrɔlen san waati je vais dire les années face quoi san minnu na ni sɔrɔ tun b'an na o quinzaine an bɛ fini de bɔ tafe de bɛ bɔ quinzaine na ka quinzaine thème ninnu sɛbɛn ka journée 2 thème bɛ k'olu kan o fana ye nimisi wasaba ye parce que d'abord ko 2 don a bɛ mɔgɔw pari kelen filanan an bɛ ka message de fɔ an bɛ ka ɲɛfɔli de kɛ mɔgɔ ye fini fɛ i n'a fɔ musow b'u ka u ye marche kɛ cogo min na an fana ka quinzaine fana fini ye kungo kɔnɔ nka ɲinan kɔni tiɲɛ na an ma se k'o musaka bɛɛ sɔrɔ k'o fini ko sabati nka an dun ye t-shirtiw bɔ an ye polow bɔ o kɔni denmisɛn kunda olu kɛra wasa ye olu fana bolo an dun bɛ continuer fɛ quinzaine ye fɛn min tɛ se ka jɔ bilen ni an ye nin daminɛ an kɔni bɛ continuer sa fɔ ala ka n'a ka na ye. Aw ka politiki n'a ye a fɔ min ye AIDD sigikun ye min ye ka se ka cakɛda minnu bɛ sigida lakanakow la k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo cogoya min na mais quinzaine de bɛ se ka u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan est-ce que quinzaine daminɛ ni sisan cɛ aw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko politiki bɛ ka avancer a. Politiki bɛ avancer o diyagoya ye parce que ni gouvernement ye laɲini min kɛ o bɛ kɛ diyagoya ye fo politikiw ka avancer m'o de pereperelatigɛ ye n b'a dɔn k'a fɔ i b'a dɔn an ye journée minnu fɔ an ye don 2 minnu f'i ye sisan don 2 ninnu fana gulonnen don convention de la convention ye convention internationale de bɛ fɔ diɲɛ bɛɛ de fara don ɲɔgɔn kan
c'est en 1992 diɲɛ bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan k'a dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ ko n'an m'an kɔlɔsi ko kɔlɔlɔ bɛ don environnement kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ko n'o kɔlɔlɔ kɛra ka dugu kelen tɛ bilen k'a tɛ se ka a tɛ taa ka an bɛɛ majɛ quoi wa o de kama bolonɔw bilala sɛbɛn na ka convention créer politique ninnu fana bɛ tali kɛ convention de la politique fɛn o fɛn bɛ kɛ n'an bɛ k'o ta i b'a sɔrɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ a gulon don convention kelen na n'o bɛ cogo min na i ka da la k'a fɔ tigi politique ninnu bɛ taa ɲɛ parce que tant que convention bɛ taa ɲɛ politique bɛ taa ɲɛ puisque Mali tɛ se k'i yɛrɛ sama ka bɔ o kɔnɔ sabula an yɛrɛ an ka gouvernement y'a tɛgɛ nɔ bila o la ni gouvernement tɛgɛ nɔ bila o la diyagoya fo an k'o convention traduit ko u ba ma yɛlɛmɛ k'o kɛ an yɛrɛ ka politique nationale ye politique fana kɔnɔ olu bɛ n'o traduit k'o yɛlɛmɛ k'o kɛ programme ye programme fana bɛ yɛlɛma kɛ plan ni projet ni o n'a ɲɔgɔnna caman caman donc sisan i bɛ se k'a fɔ n'a ka di ni kumajɛ laban ko politique bɛ taa ɲɛ dɛ politique tɛ se ka jɔ dɛ sabula ni politique t'i bolo n t'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min na i bɛ politique de dilan k'a dɔn sisan an bɛna bɔ yan an bɛna taa yan donc o bɛ a fɔ an b'a fɔ ma ko o kɛ i n'a fɔ boussole an bolo quoi an b'an bɔyɔrɔ dɔn an b'an taayɔrɔ dɔn ɔ politique de bɛ o codification di anw ma k'anw dɛmɛ ka a dɔn an bɛ ka nin kɛ tan nɔ parce que politique fana bɛ tila ka traduit k'o kɛ plan d'action ye olu ni politique bɛ yɛlɛmɛ k'o kɛ politique ka baarakɛminɛn ye stratégie fana ka baarakɛminɛn ye plan d'action ye politique bɛɛ bɛ traduit en stratégie en plan d'action donc a b'o de ye duguma tan nɔ ni mɔgɔ bɛ ka baara kɛ n'a ye ɲaman fura minnu bɛ ka kɛ i ɲɛ bɛ ozone ko min na i ɲɛ bɛ badingɛ labɛnni minnu na i ɲɛ bɛ ko o ko n'i ɲɛ b'a environnement kɔnɔ nin bɛɛ bɛ relever stratégie ni plan d'action ani projet mais mɔgɔ bɛ projet de dɔn kosɛbɛ ani projet yira comme ni mɔgɔ ɲɛ bɔra olu bɛ ka boli projet bɛ yen a maliyɛn caman projet dɔn nka projet ninnu plan d'action de bɛna projet sigi o projet o sanfɛ stratégie de bɛ yen o stratégie fana wuli politique ni politique tɛ yen i tɛ se ka stratégie kɛ i tɛ se ka plan d'action kɛ yango kuma tɛ projet ma. An b'a dɔn k'a fɔ tile 15 a ka dɔgɔn ɲɛfɔli ma a ka dɔgɔn baara ma aw ka baara ye sankuru bɛɛ de aw ka activité wɛrɛw ye fɛn jumɛn ye min tɛ quinzaine ye. N'an ka activité ba n'an y'an da don na mana n'an bɛ se an bɛ tile kelen k'o kan yan nɔ activité fɔlɔ n'an bɛ se k'o fɔ yan nɔ o ye an b'a fɔ ma ko lutte contre la désertification o point focal bɛ anw fɛ yan o de ye ni n fɛ ka traduire o kɔnɔ na o bɛ taa fɔ ja kɛlɛli quoi ja kɛlɛli y'a damana ko dɔ de ye sisan donc politique ma anw bolo la o y'an ka cadre stratégique d'investissement en matière de gestion durable des terres o fɔli ka gɛlɛn bamanankan na mais an bɛ fɛ min ka kɛ an bɛ se 2030 ma don min na o b'a sɔrɔ zéro neutralité c'est à dire que dugukolo nɔ kɛlɛ sera fɔ yɔrɔ min na sa fɔ tiɲɛni tɛ dugukolo kan bilen o de y'an ka miiri quoi jiritigɛ kan ka dabila ni jiritigɛ ma se ka dabila dɔrɔn jiri minnu tigɛra an bɛ se k'o nɔnɔ bila n'o nɔnɔ ma se ka bila donc an b'a éviter donc fɛn saba don tubabukan na a b'a fɔ éviter la dégradation inverser la tendance à la dégradation et réduire la dégradation des terres donc kuma saba de b'an bolo mais comme n y'a f'i ye politique bɛ bolomada de an y'a da ka taa fɔ 2030 la a 2030 i b'a sɔrɔ forêt minnu bɛ yen n'olu tiɲɛna an b'a essayer k'olu labɛn minnu ma tiɲɛ il faut que dɔ ka fara olu ɲɛ kan donc minnu fara kan ka ladilan an b'olu ladilan jiritigɛbaw ni o n'a ɲɔgɔn caman fɛɛrɛw bɛ ka dilan pour que dɔɔnin bɛ se ka bɔ olu la o tun ye désertification ye n'an donna o kuma na o fana damana kalan wɛrɛ ye quoi o b'an bolo yan filanan ye mun ye o ye waati yɛlɛmɛ point focal bɛ anw fɛ yan nɔ waati yɛlɛmɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ o ye diɲɛ dugu bɛɛ bɛ k'o kɛ sisan sabula ni changement climatique an b'a fɔ min ma tubabukan na ko changement climatique ale de climat ka kɔlɔlɔ
don diɲɛ kɔnɔ bi na i yɛrɛ ɲɛ b'a la kɔgɔjiw niveau yɛlɛnna baganw bɛ ka sa cɛncɛnw bɛ ka na n t'a dɔn n b'a ɲɛfɔ cogo min na finɛni bɛ ka juguya san tɛ na a na kuma na bilen ni san mana na kuma na sɛnɛ perturbe bɛ yen nɔ n'o tɛ normalement ni mɔgɔ min tɛ waati kelen ma bɛɛ dɔn k'a fɔ an bɛ mois de juin na sisan kun kan k'an sɔrɔ samiyɛ kɔni tan ni fila fili la nka i b'a ye san bɛ cun a bɛ tigɛ don dɔw juin kun b'an sɔrɔ cɔcɔ la olu ko a perturbera quoi fɛn bɛɛ cycle perturbe mais changement climatique ye nɔ ye donc o politique anw de y'o politique dilan yan anw de y'o stratégie fana dilan yan o point focal fana bɛ anw bolo olu fana bɛ ɲɔgɔnyew na u bɛ fɛɛrɛw tigɛ an b'a fɔ min ma tubabukan na les mesures d'atténuation o b'an bolo yan mesures d'atténuation olu b'an bolo an b'a fɔ min ma transfert de technologie an bɛ k'olu baaraw kɛ efficacité énergétique an bolo baara la an bɛ renforcement de capacité baara fana kɛ o hukumu kɔnɔ o de kama n y'a f'i ye i k'i bɛ nin kuma fɔ n'an bɛ tile kelen kan n'i y'a damana kalan wɛrɛ nin kelen kelen bɛ se ka gulon fɛn o fɛn ye kuranko ye an bɛ ka kuran minnu an filɛ nin ye kuranko min na a bɛɛ bɛ kuran tɔgɔ dɔn bamanankan na sa an bɛ kuranko min na ni kuran ninnu ta nin tɛ tiɲɛ o n'an bɛ fɛ ka bɔ changement climatique o f'an ka taa solaire la solaire tɔgɔ ye di bamanankan na u b'a fɔ tile bɛ mansimafɛn minnu a bɛ kuran min n'an taara o la sisan caman bɛ bɔ a gɛlɛya n'o tɛ fiɲɛ bɛ kuran minnu di n'an taara o la o bɛ caman bɔ an ka gɛlɛya donc an bɛ énergie fossile min ye pétrole ni fɛn ye dɛ n'an ye olu de ye kasara ye pétrole de ye kasara ye puisque moto ni mobili fɛn ka boli olu bɛ ka sigi jugu fɛn o kɔ o sigi jugu bɛɛ de bɛ ka yɛlɛn sanfɛ tuguni o de bɛ ka taa o concentration sanfɛ dɛ o de bɛ ka na ni perturbation dɔ ye yen nɔ o de y'a to ni finɛni jugu in man kan donc olu bɛ se ka kɛlɛ n'o de an b'a kɛlɛ ni énergie solaire ye an bɛ se ka kɛlɛ ni énergie an bɛ se ka kɛlɛ ni éolienne ye an bɛ se ka kɛlɛ ni biogaz ye o biogaz ye mun ye i bɛ se ka parce que gaz de fana bɛ hali danfɛnw ka déchets la n'u bo ni fɛnw n'i y'a lajɛ sisan n'i bɛ fɛ ka biogaz dilan n'i ye misibo ta n'i ye misibo nɔɔni ka a ɲɛ i b'a ye gaz dɔ bɔra ko méthane n'o méthane nin o bɛ se ka kɛ courant ye a bɛ se ka kɛ courant ye parce que o gaz bɛ se ka taa ka yeelen di mɔgɔ ma a bɛ se ka gaz bɛ se ka bɔ i b'i ka réseau kɛ n'a ye donc n'a y'olu développer sisan i b'a ye dɔ bɛ bɔ jiritigɛ baara parce que yan mɔgɔ kɔni bɛɛ bɛ baara kɛ ni charbon dɔ kɔ nka ni gaz b'an bolo sisan a ka ca ala fɛ dɔw bɛ bɔ an na jiri ninnu fana mago to dɔɔnin olu na fiɲɛ ɲuman kɔni di an ma donc n'an bɔra la n'an ye an b'a fɔ min ma ko CDN tubabukan na b'a fɔ ko contribution déterminée au niveau national diɲɛ dugu bɛɛ olu gulonnen don accord de Paris la environnement ko kumaw tɛ fɔli ka gɛlɛn bamanankan tɛ a 100% dɛ donc o min bɛ Paris accord min taara Paris bɛn kɛra kan sisan ko bɛɛ ka a ka contribution lajɛ a la hɔ c'est à dire que an kun ko pour que waati yɛlɛma ka se ka kɛlɛ tiɲɛ na bɛɛ de kan k'a lajɛ ka yɔrɔ dɔw jate lajɛ tiɲɛli bɛ yɔrɔ min na min bɛ se ka changement climatique min bɛ se ka min bɛ ka caya quoi an b'a lajɛ ka dɔ bɔ o kɔlɔlɔ la bon Mali kun y'a ta kɛ an kun ye agriculture ta avec grand ta quoi an ye agriculture ta an kun ye mun ta tuguni an kun ye foresterie ta bon je crois que an kun ye énergie ta sisan an nana an ye déchet fara kan sisan parce que ninnu kelen fɛ nin bɛɛ bɛ an b'a fɔ ma tubabukan na ko gaz à effet de serre ninnu kelen bɛɛ b'o olu caya de quoi donc an bɛ k'a lajɛ sisan fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ pour que a gaziw ka nɔgɔya donc o contribution o fana point focal o bɛ AIDD kɔnɔ yan nɔ donc olu fɛɛrɛw fana bɛ ka sigi
sigi senga amado na me si 2030 makuma an kun an tan jigina na pare wat yoro ka kala ne quoi nie ka kala ne quoi degré yella quoi donc bébé fait bien benaka quand ata à 1 degré 5 ame ka odi nyine quoi parce que ame degré mais na degré ka bolé be kana ni colon ni perturbation na ça kata 1.5 degré peut-être wati yelmen be songa a kobe estombe abin no ga do na mbulo quoi donc au fana au baro fana buldano AIDD kele ngona no au point fukala fana bangulo adoro be ne développement durable fana bien non au fana au tchageda fana bien il y a un département duru de bien non département do no développement durable do renforcement de capacité do comment on appelle système national de gestion environnementale do fana be uluta e mobilisation et financement parce que on a tchageda am ta wari ni koka kana naye ka di ama di service tchageda waroma ubise ka barake environnement okumu kona de ate duma ko wala kona environnement okumu kona wara be duma a misalla fond climat fle ambulano fond climat be 1,5 million taro mo fo bona ngati ko abode di projet climat ni mo sa projet monté lu ka caneva fa abode di awma mais nyobe ta kamara a sera di ikele matan fikati sundo Nations Unies mogodla o kera pilundi sao o kera UNICEF sao o kera PAMI sao économie en cas ni wari imperla donc Nations Unies mogodi bi que o garantie wari nu nyini ku bon fond climat be ko mina AIDD la non fond vert fana be AIDD la on est autorité nationale désignée à mofma to ko AND ya fi bonanga environnement mo ka gele ba ka be ko bonanga njera ka gele bi otanga anga kante quoi donc ni fond vert bien fond climat Mali bien mobilisation de ressources bien non iridinesi bien ni bon on est comme ngonia ngamle donné kuma na ngamisa kile nga kuma parce que a barakero a beni a département kilen be a benye shindo koro de ma be ko barado rek mais comme le ka département ni a renforcement des capacités donc ne de ou be so nyona ne no bebe baraka nyon fe ne de sika ou ina fa ni politique ta fie du comme na bebe ki nyeshi ka ita drone ma donc AIDD am bo et kilenta kono ka jama ta la je ka be fara nyonga o ba to na jama bi nafa ne fa ka département on fara bo mo kilengile nu ta kono ka be fara nyonga pour que nafa imbi be ma u be se la do to nu ka paras go mingi aywa Abdraman Deme anye formali basoro AIDD ka ani aka activité c'est ça projet du membe au boulot perspective du membe au boulot wala sa obseka ka laini la sabati chukumna surtout que afora kunyani 2030 ce san bafla ani bisaba obseka oko perspective soro perspective minumbe au boulot wala saka seka oko laini soro environnement ko be seka tanya chuko ya mina inafo noko ka bo jamana konnala ta seka jeya muko ka seka na anga gaz et changement climatique be ka fait minun ke ulu be seka nokoya développement durable be ta chuko mina ngo be seki a chuko ya la et courage nunu iko jinoko ni fon ulu bululu be ta romin a be seka ni chuko ya mina projet du au bulu non kuma frangera ne amte projet e fon ça nous be sectoriel projet ose fera ka projet obi lu sa aménagement assainissement ka projet obi o fana be abe fen ka projet o fana be am projet minungla am projet am afuma projet démonstratif am projet structurant de la projet minumbe be fara nyonga par exemple anye PGNC seglan PGNC en kelem de am PGNC am ba coordonner mais agriculture mo ko PGNC là
Mali météo kumara DNPA kumbe PGRNC la ani service chama wore donc benika orole ama fo ose fana kuma ale PGRNC kila fama fe jiri turu ko ni kumo lakanu ni sowo marali ni anyo o bolo fata anyo di ose fana ma fama fanye sene ta fanfla n'amba fumako les techniques de restauration des sols zayouni demilinu ni aravine nu onyo chama olu dira agriculture ma DNP a fait baganko ta fanfla fait fana pâturage glanu ni fanye o dira uluma Mali météo min diro ma okuye ka Sénégal kuna fuli olu bena radio de dugu la par exemple okume Nyoro Nara Banamba donc commune tan wolonfla le kuma ngolo lu ka para ko lu ko donc Mali météo na kuna fonu di mogoma sanji ko kuna fonu par exemple afa ina samia be deme ni wati kata ni wati na attention samia gelab so akela sango gelab so akela ni wati na donc ale fana il faut ane faut on takaduma ka pluvieux mettre ou takulu duluma ou fana ou ka barake no ye ko di Sénégaloma donc o le kunye PGRNC tay on AIDD on be ka be coordonner donc ane coordination ke ane ba ane projet wala tatumuni o kunye projet PGRNC le projet gestion des risques d'inondation et changement climatique ane ta o fana kunye chino moma ani o fana comme sanwo sanya jati minekela ka fo Bamako fait de jibe do mo gaso kwa inondation be ba inondation be ka Bamako ani dugu ani dugu dota inondation be ka dugu munna kata inondation kele o kele me ke churi on na kana fossé nungla ka caniveau glan kana digati ban nungla nga o projet fana en kele mo fana ke ñon fait ani hydraulique mo ko ñon fait ani mairie mo ko ñon fait ani toujours Mali météo anu lu ko ñon fait donc am projet fond fengla ni am projet démonstration et des projets structurants projet pilote en mode gla un projet fond fait ni ay la ou bebo a bebe tama o kuma le ni na maintenant projet me no ngamulo PGRNC banle un projet correct ta amina projet mi sigizi ntuni ani mo chama wore na baraga no fe ngolo projet fana o lubita approche paysage la fole ka gelen mo na amina yoro lesa yoro bi sira glanju ko binaka paysage et respect da paysage ka donc amina o projet de bamulo na zi en fara kelen na baraga no fe ani abe fe ne mi na ke no fe ani peut-être ani hydraulique ani agriculture mo fana projet kile wala ba amulo zuguni ani o seben ko ba o lu projet anu énergie mo bna o projet o kenyon fait do la fana bien zuguni o fana bi changement climatique ani chake da woro be ko lu kenyon fait si ça ameka ONG do fana deme ko re kono anga perspective ye au sens où de wati nata kono projet bon mo bi sera fara nyonga ko projet minga na yo projet fon nglango ba no projet nyena na do ko mo bi sigu ta ama ambo projet la ma di service rama comme aketu ko dona kaba ou gafo seben nango o capitalisation mamula ma fo hydraulique mo abisa ka projet ta ni nyongo abisa ka nyongo ke aketa puisque on y a donné un fait là-bas. Voilà, il y a des projets au fait. D'accord. Amba foko bi masala inkera kalanimbaye anyo formali chama soro sigida koka ani deme de tume rombolo noé Abdraman Deme chef de département renforcement des capacités alebi chakeda nunu fanchama département chama soro yorona wala sa barabi segatanye choko yamina ankumana AIDD kuma 15 ans de l'environnement ka projet minun bubulu ou ye bara minun ke ani
baara minnu bɛ u bolo minnu bɛ na kɛ an ye faamuyali caman sɔrɔ a la k'a fɔ ko an tun bɛ ka émission min layɛ o ye anw kungodon de ye min laɲinina Pinal TV ɲɛmɔgɔyaso fɛ walasa ka se ka kunnafoniya ɲuman di aw ma ani a wagati la wa an b'a dɔn k'a fɔ aw kunnafoniya fɛnɛ an b'a fɔ aw ye ko aw ni ce aw ka layɛliko ɲuman na Ala k'an bɛn an ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.